Auni yang ma bi amena she kamande jeni iba jeni chogola mimi be iyere sagoma ambe ivorion nga cheke ka kerela ale de na kadi kojugu anga she kaman kolen jelen pasi amena vinengiji chaman kala doni kasoro kana ji kalaman buka bon a sanfela la ka no nyami nywana doni ko ji mbo akorola la ka marina di ko nyenyeni ni nemurukumuni b'i bolo i be se k'o kala wa hali n'a y'i ja i be se ka kɔgɔ fana kala koyi an be ji bɔ a kɔrɔla la ka sɔrɔ k'a cirenjere ka n'a marinadi bingɛnɛ tale ni ye an b'o kuyɛriba ɲɛ fila bɔɲango kala ka mutardi dɔɔni dɔrɔn kala ka na vinɛgiri kala tuguni dɔɔni dɔrɔn an b'a kɔgɔ ko jate minɛ ka sɔrɔ ka zarafa ka episi mugu kala ni 3 en 1 ale be k'a bɛɛ lajɛlen de la an b'o funfu a la ka sɔrɔ k'a don ɲɔgɔn na sa n'a y'a don ɲɔgɔn na min kɛ an be se k'a bila kɛrɛfɛ 30 minutes ɲɔgɔn walima heure 1 frigo kɔnɔna na o la an be sɔrɔ ka taa jeni cogo la jeni cogo min be bɛn an yɛrɛ ma ne ye n ta in jeni furu kɔnɔna na bi u ka kulobilen mansin dɔ be yen nɔ ko air fryer n'o b'i bolo i be se k'a jeni o fana kɔnɔna na aw bismila